الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمه الظاهرة والباطنة، ومن أفضلها وأعظمها وأجلها نعمة الهداية. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وقال الله تبارك وتعالى لقوم ضلوا عن الهداية، قال فيهم تبارك وتعالى: وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. الله أكبر. أما على فكاتنك ولم يمنو كعلى بركة. الحمد لله تنبى عليه رب العالمين دافب بلا ممسد. الحمد لله تنبى عليه الذي علمين لم يتخذ ولدا أمد منه ولم يكن له شريك في الملك. فرنغم على الله فما يلا فرنغم على الله أكما سيلا. ولم يكن له ولي من الذل بشيون على الله كبر دغيا دولا على تاير الدمني فوي. إن الله لغني عن العالمين وكبره تكبيرا. إنكمين قل بعد دمنا يا كران نقرأ آية على آية المجم أكو ألدي فامي دين دافع فرنغان دالا بيشيون دالا أكاير الدمني فوي. هو الحي ألدي ينمي القيوم ينما من جومنا يري ويعلى كلندي ينما توبك ينما يدلومbe ينما ورلا إلا الله فعلا. عم بشيريا كرا وعلى كلبانديك كشيريا على كراك تشيديك صلى الله عليه وآله وسلم كشين ما تشامين على فاكوجي على كراك أنا سوديو أنا جنيو أنا ما تقرأ نفتشين غفوك تاسي القيامة سنة سلم وكو أسلامه أيتو أن أسرع علي. اتقوا الله تعالى إسرع علي
واشكروه على نعمه الظاهرة والباطنة كالله تعالى بركدا أكن نعمة دولينا بغنيك على كن نعمة وكتشان جونا أما دوي كنكا أنت دوي كنكا أدوبي فوق يحكلك جي على ni somi manja madawla na baro de boray hakli bi soroka sama ko alaka nema badu madawla tsika jina ma yare ken nema min kofe bana o nema nunu ambala barkada abeka akli turamina akli matumina anda siramima anda masimima ami min don anti min don alhamdulillah بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير كعلفو أكن نموكا غا على بلبلي ونعمة الهداية وكان دا نعمة دي كان دا نعمة والله تعالى يجوم كرنجري ني كان دا سرا منني أنشاما بيجينن ديكو ما شاما أم دوكي كل من ياكا جيدي ngambi nyine kulli man yaye nema udoy ala dungo ko naye barkada be do faraka la in shakartum la azidannakum naye barkada funga do farakuna idan faman shakara Allah على الإيمان على الهداية زاده الله إيمانا وهداية نمامي على بركة كان داكا كعلى بركة لمن يكا على بيجيدا فلالا أنشاما كلا كوم بابا على بركة نفلو مفهوم دمادكا أبدا على بركة أنا ينما يفن سورة تو دمادكا كلا ركرك صحابه صلى الله عليه وآله وسلم مدو كبو سكيدي وكا جاهلية بروبو اما دو على نينا أوما اما دو على ليان غاندا كقوانس لا ميني أنغم بتا أنغم من ديكي هل على كرا هجرة كلا فولا منبلا كتا حبشا جعفر بن أبي طالب قال لي كويوكا كمال سلي ما من أين نجاشيو ينيغا نوي أصحماي أكو شأننا نمي أما أكو كمينغو كاي كراي وكما على كرامة صلى الله عليه وآله وسلم الدوبا بوليوا ين جعفر كو كلا أي مفايو كلا على قرد فوفلو أكو أم بالجاهلية دلا أم بتا أم بسوني ما على كرامة نكادا مي wali munui asrola kulu tuko ola ya adama de ya leje nisla mete adama de kumbe chugumina nga kuma dawla ma munu ye doka fla bela so korata kwambo onata ko wonde gemne de kuma dawla o dawde islam ya valeur donc kateme ma mi wulula kono kam wa kono ka akomi ma munu shibeke bolison dugula nu uballa ka tubi ka keslamawi nu yere ya laje ubila ma be chugumina nu kungula ma be chugumina ubiddan fara bay wati flayni yonje sahabo ulu yo o tashi soro yo o furso soro yo garsige soro onga afana ma jeola ni jumeyi ni semeni mungumbe ka konslamaye banga gafew kono jugo munu ngun charne do mo ni yonji halib bin islamaya ma faya keta abe mo kono ka ke chugumina ani alla minine do ni mo munu ye islamaw te ulu tabalaka ke chugo munu na
ma kanga nimbe ka alattanu kandaka ka alattanu aslama dinaka ude alaka nema bila bilibili wa ala yufo akwale bin madi kanda kata kanda srama kata aslama ya srama siratlini ma ni ma miyaja wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim ko ala de bin ma kanda ni ma miyaja kata siratlini ma na adama de ka ala fu kanda ka ala barkada ka ala walin mando kanda ka amiyo akili jigi o baraina ona ya ala fu aslama yaka ya do kuma kilina anyetna na bodine wara kon fe mi deslabe amiyo akili jigi ay qur'ana aya dota aya udido de nasro ko qur'ana kuma ninguma nunu nsibe an sira hakɛ min na bi a tun bɛ kɛ k'a fɔ ko i bɛ kulu dɔw ka kulu buruja dɔ kunna fɔ k'i b'a fɛ ka kulu dɔ neni dɔ n'a fɔ k'i bɔra tasamuhu kɔnɔ dɔ n'a fɔ k'i bɔra taayusu kɔnɔ an k'a faamu k'a fɔ maa kalannen k'o faamu maa kalanbali k'o faamu min kɛ mɛ maaw dalagese ye bi التعايش التسامح نوي أنا بلو يوم في أنا يوم مغتو أنا الدين ورا مغوني يوم شيء وكوين تسمع كتا ستنازلو حكما في إيكا جيكا بيكا دين قدوكا وليكا جيكا بيكا دين كمكا دوكا وليكا سيكا قرآن آية دونية فولا wali ka siga ala kira ka kuma don yefol la sallallahu alaihi wa alihi wasallam wali ka nyugu kuma do islamay min sabati dine were mogodo gashi sigili kama ko inti so hakema nasiru ma a cheni bulu ima kuma fam sigiyo ya min bandi dine were mogoche ne re nyete jamana ere la ko o sigiyo nyuma ya be jamana min dine islamena a dine wara mogoni yon cheka teme malika ne taalo siginyo ya ubesina uti muruta nyonga mo uti bereta nyonga mo uti marfata nyonga sani fere besina tuma do wala hali furu ere besina shere furu ketugo munun daga ani dine wara mogoni yon cheka noye dem so furuli ngani jima ambo amba fika ko in ka samaka se robina ala ma se kira ma se wa uteche oye jumai ka jira chrétien wula ka jira yahudi wula ambe ka ndake abekan chete oteche Qur'ana yemin fi oto ede Qur'ana ko ku tamai ebo fo o Qur'ana kalande o kuma jugu yo ma fora ki ku wele ka bwala ere u flemina ku wele ka bwala ku wele ka nasla baya ma Qur'ana o defai ngana na kesla mo re ba fo beki take la harala ere de ba kiritike ayi chendo ala de ba kiritike la hara ngara ko ke ka nunu wele kele ala kuma ko nunu yesrabla fila nunu ye kuma jugu do fo ala ma ala yo lakale iye nunu ye kuma jugu do fo ala ka chide uma ye kuma jugu do fo ala ka dine ma ala yo lakale iye النص القرآن القرآن النصي ngani mbeko fe naya wajuli façon damne naya kuma façon damne do rebe tawassu kessa kuma ina kasi hakela o barka ka bune wallahi do be kirciya ko kada an rebe nyuma ya min yini bi ka nyeshi dine waram oma anto yini ka nyeshi an rebe ma ili ma te kulina kele dine kula ya ibo haramu de komi
ala kira jesugo haram chugo ma yara nyumana ngana sira chrétien ku kuma koni ma an fe ya ay faut islamique ka impliqué chrétien ku la u ka bato kum ni dine fla koni bato mana nyon ye ka ba barabana a flashi tata se bela bli e ba kuma fa moi ne de kuima dine fla na ka bato koni nyon ye ka ba aute nabi gumangelina te chidengelina te tlekelina misali ala ni ma fa mo alsa li chrétien islamé koni sera ka fara nyonga dine ko sera fe ma adamaniya fo maski nyoya fo nga dine ko sera fe ko aka dine bara nyon ve doti do bo ala fe do ka kuma ti do bali aljina ko kuma na aflashi tata asbe abebe tlunga de la aute dine ko yela labli note hali chrétien nyuma fara bulu ali fara bulu islamé te tiengao o de chrétien nyuma ka hakilai hanna be stranka fo kenama na sura be islamé jamanaka note atare koni ka dina na ko islamé ya dina de utare koni ka dina na uliman yante alaka fo ko alkira chidi sallallahu alaihi wa alihi wasallam o de atu madola do be singa ko in fo ka simplifier ka no problème batani chrétien ou che abeta et de la chrétien mais quoi de trop de Muhammad là sallallahu alayhi wa sallam ma fo mamun tura yala la nuka dine chienu boloku tokoto Muhammad la ngando made fa chrétien ba chrétien we demi wolo ya trop de Muhammad là ko parce que kira dodo et de la ko yo kella polu fe ala kira te jati kira u fe sallallahu alayhi wa alihi wasallam o kuma jugu jumɛn bɛ yen min bɛ se ka bonya silamɛ yɔrɔ ka tɛmɛ o kan n'i y'a ye u ka denmisɛnninw ja bɛ gɛlɛya ka dessinw kɛ kira la ka video dilan a la ka karikaturu k'a la n ko nin hakilila de b'u la e ma a bɛ kɛ e bolo diɲɛ wuli ko ye nka olu bolo u ma kojugu yɛrɛ kɛ parce que olu bolo dɔrɔn e ma hali u bɛna fɔ ko tubabu dɔ ye livre dɔ sɛbɛn k'a ye cɛ 100 ta ko o cɛ 100 na k'a ye kira de bila numéro 1 na an bɛɛ bɛ kuma in fɔ ka nisɔndiya n'a ye ka don dɔ ne hakimu dɔ ka kuma lamɛn ne ko n ko nin kuma in fana bɛ se ka lajɛ o ko k'a ye kira fara cɛ 100 min kan n m'a fɔ nabi ɲuman minnu tɔgɔ b'a la n m'a fɔ alajɔ ɲuman minnu tɔgɔ b'a la ko nka a bɛ ka kira classé jamakulu min na kira ka bonya t'a la kira mago ma jɔ a ka kitabu la parce que mun na olu bɛ qualité dɔw de ta ko maa minnu sera ka nɔbilaba kɛ diɲɛ kɔnɔ maa minnu ka hakilila mɛnna sen na maa minnu sera ka mɔgɔw u ka hakilila don mɔgɔw la k'a kɛ komi n'a fɔ ni sɔrɔ silamɛ ye kira ka hakilila dilanlen de ye mɔgɔw wele ka na yani budaw ka ɲɛmɔgɔw ni indusiw ka ɲɛmɔgɔw ni fɛnw ka n'olu suma ɲɔgɔn ma olu ka jama hakɛ n'olu nɔfɛ tugun n'olu ka hakililaw est-ce que kira ka ko n'olu ye fɛn bɛ ɲɔgɔn ye sira kan wa innama huwa rasulu rabbil alamin wama arsalnak illa rahmatan lil alamin afdalur rusul khatamul anbiya sayyidul mursalin Qur'an ya fa'in ko ala kira ka kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko taurata ya fo no ye Musa ka mɔgɔw ka gafe Musa alaihi salam gafe min jigina Musa ka no ye taurata ye ko ala kira nali kibaru fɔra o kɔnɔ k'a ka cidenya fɔ k'a perepere latigɛ injilu no ye chrétienw ka gafe min jigina Isa ka alaihi salam no ye bible ye ko kira ka nali fɔra o kɔnɔ k'a perepere latigɛ injila o min n'an ka surun ka tɛmɛ tɔw kan kuranɛ nana n'olu ta kibaru ye Isa y'a f'u ye fɔ cogo min na hali alakira tɔgɔ min ni Isa y'o fɔ kuranɛ y'o bɛɛ fɔ o si ma ye olu ka gafe kɔnɔ bilen olu y'o bɛɛ tigɛ
kuranɛ tilala k'an ladɔnniya k'u y'u ka kitabu de bayɛlɛma u ye kumakan dɔw dogo n'o tɛ ko kitabu dungɛ minnu filɛ nin n'o ye al-yahud wa nasara k'u bɛ alakira dɔn ko mu b'u denw dɔn cogo min na alladhina ataynahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa kitabu di ma minnu ma n'o ye kitabu dungɛw ye al-yahud wa nasara k'u bɛ alakira dɔn komi u b'u denw dɔn cogo min na ka da ka alakira manguturaw ka gafew kɔnɔ ka kɔrɔ cogo min na ka a ka kibaru pereperelatigɛ bɛɛ k'a bɛɛ f'u ye o mɔgɔw nana ka na ngwara da o tigi la k'a fɔ k'a ma ci yɛrɛ ko nabiɲuman yɛrɛ tɛ nka bi silamɛw bɛ o ko kɛ komi o tɛ koba yɛrɛ komi o tɛ koba yɛrɛ maa min ko alakira tɛ kira ye sallallahu alaihi wa sallam n bɛ ɲininka misali kunkuruni qawlun basit ani maa dɔ nana ni kibaru ye sisan k'i tɛ halala ye a fila jumɛn ka bɔ i bolo n'a ka dugulamaa dɔ n'a kibaru nana sisan ko i tɛ halala ye i denbayatigilama sigilen Bamakɔ yan a ka dugulamaa dɔ nana sisan ka n'a kibaru cari Bamakɔ yan ko i ma sɔrɔ furu kɔnɔ k'i tɛ halala ye i n'o tigi a bɛna tila ka ja wa a bɛna tila ka gɛrɛ ɲɔgɔn na wa ni mɔgɔ min minɛ i t'a faali fari da wa o de y'a to n'i y'anw ɲininka ko est-ce que an bɛ to ka kuma dɔ fɔ yan k'i tɛ ko f'i ka kɛ kira fɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan anw tɛ jɛn n'a ye min ka kɛ an na o bɛ kɛ kira la an bɛ jɛn n'o ye an tɛ jɛn n'a ye min ka fɔ an ma o bɛ fɔ kira ma an b'a fɔ k'o tɛ koba ye karamɔgɔ minnu bɛ yan n'u b'a ko fɔ k'a nuguya k'a masiri u ye kerecɛnw sankɔrɔta u b'u féliciter 31 ni fɛnw na u b'u wele ka n'u ka wajulikɛlaw kan n'i magara fɛn o fɛn karamɔgɔ in fɛn o fɛn na n ko kɛlɛ don n'i magar'u la u ka kalandenw bɛ wuli kama a dun fɔra ko an k'an ka kira fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan o kɔrɔ ye ala kira nɔfɛ kɛlɛ kan ka bonya yɔrɔ ka tɛmɛ an yɛrɛ nɔfɛ kɛlɛ kan a kanuni kan ka bonya yɔrɔ ka tɛmɛ an yɛrɛ kun kanuni kan ni fɛn fɔra ala kira ma sallallahu alaihi wasallam min ye juguma ye o kan ka an tɔɔrɔ ka tɛmɛ n'a fɔra an yɛrɛ kan walima an wolofaw walima an wolobaw nka bi bɛɛ de bɛ kun munumɛ yɛrɛ ten ni kuma lankolonw bɛ fɔ ala kira ma nin tɛ foyi tiɲɛ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam e k'i ta kɛ dɔrɔn e k'i ka diinɛ kɛ dɔrɔn n'o don munna i t'i yɛrɛ fana ta to yen n'a fɔra e ma nin tɛ foyi tiɲɛ an ka karamɔgɔ ye nin tɛ foyi tiɲɛ an ka karamɔgɔ ye anw b'an ka wajuli kɛ e b'a kɛ ten o tuma an ka sabali problème min b'an ni kerecɛnw cɛ diinɛ ko sira fɛ danfara min b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ko sira fɛ o fɔli tɛ kuma jugu ye ka ɲɛsin u ma o o tɛ kuma jugu ye silamɛya la ni silamɛ kuranɛ kalan k'a confirmer ko ni maa min tɛ silamɛya la k'o ye kafiri ye i kɛra chrétien ye o i kɛra yahudi ye o o tɛ kuma ye min haramuyalen don silamɛya la ayi dɔnni baasi tɛ se k'o fɔ n bɛ se ka siran k'a fɔ de ne t'a f'i ye i ka t'i jɔ église da la i k'a fɔ aw ye kafiriw de ye aw o ye dalaɲini de ye kuma kan t'o ma ne bɛ n ka wajuli kɛ ni ne ko maa minnu ahlul kitab maa minnu ko ala kira tɛ kira ye u kafiriyara u bɛ don jahanama kɔnɔ kuranɛ m'o fɔ wa ne ye mun kuma jugu fɔ maa minnu maa kafiriyara maa minnu ko den bɛ ala fɛ ni ne y'o fɔ ne ye jɔnni nɛni kuranɛ de m'o fɔ wa taara an bɛna kuranɛ kalan de dabila fo nin yɔrɔ ninnu de ka faamu nin tɛ taa Aisha bali a tɛ tasamaw bali ala kira ma deli ka aya kelen dogo yahudiyaw la a ma deli ka aya kelen dogo nazaraw la parce que k'a n'u bɛ sigi la a bɛ kalandenw k'a mɛn ni fɛn b'u bolo k'a kɔ kari u ka na n'o ye kɛ qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin kafiriya kɔrɔ ye di alaysu kafaru an alquran wan nabi sallallahu alaihi wasallam uma kafiriya ala kira ma wa uma kafiriya kuranɛ ma wa o bon n'o tɛ kafiriya o ye jumɛn ye
ترى لمن يرى مدي الإيمان لغة التصديق لمن يقرأ كاتشنتيا يلي ويعرف كاتشنتيا ويقرأ ناتشنتيا وسلام يلا نما منو ما عرف كاتشنتيا ما منو ما قرأ ناتشنتيا ولو تغيدي وكافر يرى على كرامة وكافر يرى قرآن ما قريدي وبنا على كرامة وبنا قرآن وبنا كعلى كاتشنتيا وبنا كقرآن تشنتيا wote fe ko ambake kumna fo teddam faray wote foy chien ambeka antake la qur'ana kon mufi qur'ana ya fi de kiku wele ka bofli la iku wele kana kanda on be sheria ka ala ka melike o sheria ka dugu kolo ko kan fe be sheria ka fo maoma sigambe ala kira kan nabi mayala maoma sigambe qur'ana jiginna ka bo ala yoro olu kafiriyara andambala ku kafiriyale do utsika aljina soro abada ku to nin chugo ina foni min tubira islam de nindebe wulle qur'ana e min fo ende de foni min ska be qur'ana angana kanu ko kuma dawla je kum wati do be madama de akili jigi kuma dawla ala ko wa qalu ittakhadha ar-rahmanu ولدا وقالوا جنو وجي جنو يعفو ما كانوا سورة مريم ننوي مما في وقالوا اتخذ الرحمن ولدا كوكو الرحمن ما سيد دي منه جنو بوفو منو يسعي على الدين سبحانه كويني كما ينفومي ala koko ikado annana kuma cejugo bama kuma minna du koloti sakoro kaba koloti sakoro kuma do kuma minna cejugo ya sira dana ala misali dama do foka tu kuma ina ako kaba kolo biwolo vla be sunya aka faraflay takadu as-samawati yatafattarna min ko kaba kolo be sunya ka chika bonyona ni kuma kan cejugo ya bunyafi akuma ka bunya وتنشق الأرض دو قلوب سميا كفرفلا كتشي كبومغوكو وتخر الجبال هداكو كما ينبسميا كقلوب بوكا بيكو كاركاري كو مومغو كما جمعين أن دعوا للرحمن ولدا ويدي ويلي منجا على لا ويدي ويلي منجا على لا قاب السميا ننفين نونغا كنين تشغل نونغا كما ينبو يفه ni slava ko bi ko te ka ke como te kuma bawi iba fo te problem bayo te fo yani nunje o sayna adina mo do were ayi uma foi tu ka dina na bi mi na che ka jugun ka te men kuma ka nunka alaka kilibandia ani alaka buyana ka qurata na ka alaya oni dengo kuma tsika tamanyon fe chugoshi alaka bunyani faranga tsika tanyon fe sra shife tsika ke ni din atsika ke ni furunyoyi atsika ke ni sra shi oda to alai suran gilin dafali ke kaire majam qul huwallahu ahad الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد هل سا كمين فوق النغب ولا ألكو وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا القرآن دي بغي يوكم عليه قام من قال رحمن مساي أكدمنا وكما من بدينة من دين مغد نوندا لو يكافو ديب على في كو ودين ودين بمبلي من جهة تعلم كو كبا قلوبي نيكا فرف لايك ما ينشجوا يافي قلوبي نيكا بوكا بيكا مغمغو كمين أبو نافي قلوبي نيكا فرف لاي أبو نافي على سورة لك السجي كمين ما تقولي أكو وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا ومن قال رحمن مساي أكاديمنا أو ni amanga rahmanu masaka demine
ملكه ودون ولو يجنوي عيسى يجني عزير يجني فمن دملا كتاكلوا على الدنيا أمغوفة سبحانه أبو داعة أوندا على كو إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا كو فيو في مكة بقولوا بلي ولف لا لا ندقو كلو كنو نينا ما فيو في بي كو نصر ورتاشي لا ألما نجوانيا نصرتي أبي سي ألما نجوانيا نصرتي ألا كجوان دي أبي دينت على فدقو كلو كنو أتافي كبا كلو كنو نينا ما فيو في بي كو أبي سي ألما نجوانيا نصرتي عيسى عليه السلام عبد الله ورسوله عيسى على كجوني على كجدين لقد أحصاهم وعدهم عدا كو على بك وجتي فنا وجتي دون وجتي بريبريلاتك وكوري أباب بك على مكلك وكلهم آتيه يوم القيامة فردا كوا بينا تودو علم الله هركلنجلي أببنا علم الله هركلنجلي ينما في بي أكبر بنا مسما فيو في بك بقولوا بليولو فلاكون فيو في بك بقولوا كنو كون نصر ورتاشي لا نيجوانيا نصراتي كوا ببنا علم نيجوانيا سرادي كوا بسيجي تودو كنالي علم الله هركلنجلي أبك بنا على علامة كلينجلي أجلا أنا دينا ميلا منا كفا على السباي أيرت سجى سبيكي ما هو ماني منا أكو كونوني ni yekanda kwa nini bira yini de kuka saba foko ke kili ibolo jaku yala ngode odebe atoyidi nasara dina kon wo bas sabade foko fuka sabade ke kili hakilla kada alaka kilibandia dina benana nodi wama arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun pa alaka kilibandia nabi monto fo yongola wura ba don ko siga fo ita alaka kilibandia fo de kafo bo uluye maryama faraka wi isa faraka o fla betlaka fo ko fuka a expliquer yo bina faduila o ko fuka sabade fiye ko kekele bo mama ya yini kibo famu chrétien la ni mo famu olu de bina nzoro misiri kono ya mabe ambu dotubi mabe parce que itika famu es saba flekena kani kunga ko kelendedu odenye foli ni uka kitabu ni ki ya ikiba kalanchugo chugo itafamu wa halu ire tafamu alle men nambala dunyete obikechugo hakili men rabbi sonima ni denye shibe alay obina mu yini dugolo kaya ni muso nyechi be alaka sanu ama kuma ngunu ire halima tafeka siguka obina mu yini dugolo ko kaya fama de be ke ga jon kuma bo hakili men bi soma lu ba fore ko isa julde bona croix de ko isa gengira ko isa gengeli julde bona o de kera ka fama de be genge ko ke ga fama ka jon kuma bo fama ma kuma bola wore sura aka jomna na de gengelite akili me be sonima hallo sura isa re gengera saw o wera ka fola est ce que o gengeli e sangaye ko be ko kuma te bla ko o jate bla o kanywa ni fo be jabi do fa bela no ko imadda gengel la ko mun kera gengeli ko fe kulu ba ke ga mo hakili jigon la alaka hakili mandanu ma aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim aljalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا
aya flanana alay kibaru do fo Isa ere kungay alayhi salam ubina ke lahara mi nakanga akanga masra iki chugodo ningma ana dungew afobaw iki chugodo la o hikmad min وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. أمون بك عنيت كدركتا يكون نافو قرآن تامبلو بلي يالا دكا كوي أمي بي كوركور لو نوفي إيكو تفولو دي سيبا كيما فولو أمي بي كي يرم ملاسا كي كريتشين كاتوريتي بني سرلا كايري هذا قرآن يريو فاين قال لي إساي كراي قاتشنا بني سرلا كاودما هالي بيبلو فادو ووفو كرارو كتاب بني سرلا كاودما على كرا ديكا تشيديان لو قرا كاتشي بما فو أنا يا كريتشين يركو دفع مفلو هل إساي تشيدي أما تشيما يري أشرا بني سرلا كاودما على كلا ديكا تشيديان لو قرا صلى الله عليه وسلم كاتشي جيبما نتي تشيدي بيتشي أكام قودما إلى قومه قرآن فهموا ده إنا أرسلنا نوحا إلى قومه تشيدي بيبا فو يا قوم نعم لا تشيدين سبناني كم ينصر واتكلنا بني تشيرود على كلا كتشيديان على كلا خصائص منهم فو كوبون يكون منهم كرالي نوما كتشيدين كقوالي أكان نبي ما يلوكولي أبالا أتشيدا بما يوم في جنين عدم دي هل ني كنا سو كما يرلسا أنغو كما وتوي أنغنا قرآن آية نتليالا إيسا يرمي نكما مفو علينا لا إله إلا الله كما ينكاكو على تكما يفعل كافوكو إيسا على الدين كمريم عيسى بتوكا فرا علىك ومكي عيسى نينا عيسى مما بلا أسرك عيسى رمتا كتو أسرك كوين جرا عيسى دي كوفي نغا على بنا عيسى كيري أكمينا كسر على يدون عيسى سينفوي تكمينا نغا بما نغوتي كوني يشو بغو ينما بسران Isa kirili yan bagabagali kirilite kungo kirite a koriyali de do kata mɔgɔw ma minnu ye ko in kɛ kuma in fɔ u ka hakili sɔrɔ a nana anw minnu ka kitabu kɔnɔ an yɛrɛ ka hakili sɔrɔ ka waaju ni nin ye Isa ye min yɛrɛ ye kuma dilan o ni yɔrɔ ye jumɛn ye minnu tugu b'u nɔfɛ a la bi olu ni yɔrɔ ye jumɛn ye minnu bɛ kɛ k'a ko masiri ka dilancogo ɲini a la olu ni yɔrɔ ye jumɛn ye minnu bɛ kɛ k'a kuma fiɲɛ k'a kɛ komi kuma jugu tɛ olu ta fa y'a la jumɛn ye ko kuma ko suma dɛ tuma min na ni Alahu Ta'ala bɛ n'i kanto Isa ma ya Isa ibn Maryam Maryama denkɛ Isa yadɔ Ala bɛ Isa de wele o cogo in na ka caya ko Isa ibn Maryam tuma caman Ala bɛ cidenw tɔgɔ fɔ a t'u fa tɔgɔ fɔ a t'u ba tɔgɔ fɔ nga kuma o kuma na Isa tɔgɔ fɔ a b'a fɔ ko Maryama denkɛ Isa dɔnnibaw ye o kuma in lajɛ k'a lajɛ
ko ni maa min sɔmi ka jan ko kɔrɔyali de b'o la ka taa a ba ma i k'a dɔn ko ala den tɛ mariyama de den don ko ala b'a fɛ k'o de fɔ an ye ko ala b'i kan don alikiyama kɛnɛ kan ya isa ibn maryam mariyama denkɛ isa a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahayni min dunillah e de ko mɔgɔw ma k'u ka i n'i ba minɛ ka kɛ ala fila ye ka fara ne ala kan khijal tasawwar kuma in lamɛn bani ko ala bɛna fɔ isa de ma lahara a anta qulta linnas yali e de ko mɔgɔw ma wa ittakhiduni ay ne isa yɛrɛ minɛ wa ummiya ani ne ba ilahayni ala fila ye min dunillah ala tanana o de f'u ye wa kuma ye ala kɔni y'a dɔn ko isa ma nin fɔ foyi tɛ fɔ ala ɲinama nka nakunde bɛ na kuranɛ kɔnɔ anw de bɛ kɛ k'an ɲɛ ci nin kuma ninnu kan bi parce que ko an ni chrétiens jara parce que ko communauté internationale ko a bɛ tan an ka taa ayishu kɛ an ka taa kuma taa ayishu de bɛna an bali kuranɛ kalan na nin ye ɲininkali ye ala y'a ɲɛsin isa ko n'o kɛra qal isa b'i kanto subhanak saniya bɛ e ala ye isa tɛ kuma fɔlɔ dɛ kuma in yɛrɛ cɛjuguya fɔlɔ isa bɛ kuma gosi fɔlɔ ka d'a kan juguma o juguma n'o ɲɛsinna ala ma kuma jugu o kuma jugu a kɔ karila de ye tasbihu ye i hakili to tasbihu la dɛ n'i ko subhanallah ko ye ala kira ɲininkara ko a kɔrɔ ye di subhanallah ko a ko tanzihullah min kulli su ko i ye ala saniya ka bɔ juguma bɛɛ la o de y'a to minnu ko den bɛ ala fɛ ala y'a kɔ kari ko subhana minnu ko faranga bɛ ala ko subhana ko nin kuma in isa ɲininkara dɔrɔn ko a ko subhanak saniya bɛ e ala ye e ala ka sanu dɔrɔn ka bɔ faranga ma ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق أكون مانغاني كوني نكا فنفو من ده حكيني على كفرة على كيبت الله وينك حكي كان بتو كفرة كان بتو كفريكا وينك حكي أكون مانغاني كوني ينرى من شيكا نبي ما يكا نجي نكا فنفو مي manganye manga mivo mindega hake fanga ni yorodu le fam da to alakira sallallahu alaihi wa sallam halde ya kanu ala ma min vo ala e kanu vo ala o te kira kanu ni sallallahu alaihi wa sallam we nalu maya de ibini yere se kungo malahara ate foi chen kira ala ma ni manu la kala wi gwanza الغلو في الصالحين ما من يدان سغو على جونيمونا كتوكو فوق كما فولا على ما كما من فوق كما فولا كرا ويرما مين فوق ويرلا ينما فيليب اسلو او كونوندي انت عيسى اي على دي كما بوران كما توكا كما فوق جا فوق تا جا كوجو ودي نانا an yɛrɛ caman b'o min na an fɛ yan sisan ni an ka donbasiw n'an ka wajuli kɛnɛw bɛ yen i bɛ kumaw mɛn a mɔgɔ dɔw da hali diinɛ wɛrɛ mɔgɔw t'a fɔ ala k'an kisi k'an tanga awa ko tuma na min tɛ ne ka hakɛ ye min tɛ tiɲɛ ye ne ye k'a fɔ ko ne isa ye ala ye o tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ ne ba ye ala ye o tɛ tiɲɛ ye o tɛ n ka hakɛ ye ne b'o fɔ cogo di in kuntu qultuhu faqad alimta anti ala nasra ne o fo e ala bodo fa innaka ta'lamu ma fi nafsi mimman isa kono hala ma fo folo e ala bodo wala a'lamu ma fi nafsik mimbe e ala zati yakuna ne to donde ne te e ala yoro ko donde nga ne isa fo fe mene yoro ya e ala yo bedo ni soro ne ni fo e ala bado Quran de bega kuma de ni te hadisa te de Quran aya de aywa ako
innaka anta allamul ghuyub e ala de be kodugole bedon e ala ya don Isa mani mfo ma fuye ningu ya fo ikmbado asrala ka jumen tula o ma qultu lahum ni Isa ma fo chrétien wi ma qultu lahum chrétien kan mele o kafa akoni Isa nyina ma fo chrétien wi ni Isa bina nde fo lahara Qur'ana da akibaru si au ma da to Qur'ana ya fa ko au be ke shere mandondo ka parce que quoi kibaru ya chama de boru bora auni fi nusus al-Qur'an ko la harakina kai Isa bina fo ma qultu lahum ala nema fo chrétien wi illa ma amartani bi fi ne ya marunimi o ala dungo ko Isa ka munvuye Isa kun ya marlo ka munvuye o fleni mai ama toto ide aya be fo ka nogo bo abela an ya'budu Allah na afuye muka ala de batu rabbi alam ne Isa ere mai wa rabbakum ay rumadu an ya'budu Allah ay ala batu rabbi ne Isa ka ala nema fuye kon faye de ne kunga ne de mayi rabbi wa rabbakum iyo de fo ne wona yo de fu wa kuntu alayhim shahida ma dumtu fihim ako wani mai ne ni mi fuye ne kera shere uka angumendeka tanke ne bujela ne furanje mingu chele angumende kai no e ka ala kele ya ka ala kele mbatu ne mado lu yeru mado iyo mi vo ne odefu falamma tawaffaytani mamna ine ka qudda fasa ni ne boru chela kunta e ala anta ar-raqib alayhim idkara kul shilbayu kasa كنت أنت الرقيب عليهم إذكروا كل شباب نقفه وأنت على كل شيء شهيد إيه على دي في بشير ما نبي كما من عون بشير نما فوي إيه على كلماتيا نما فوي فنك الدنيا أني إيه على ونيو شيريا لكما من النتيجة إيه فاتو كما منا ولي ينك قد دفع كما منا وكما kuma sharu ka can wati kuruna kaba nga nete kuma mina obe fam kuma mina iye ne bo uchela kunta anta ar-raqiba alayhim idkaru qul shibai sa nikofe wa anta ala kulli shay'in shahid ide shiri febeka o Isa bina muge abana fa ala ya fu ma kuma ne de no fe ay Isa ka kuma la ba fle ko Isa bina min fo sa ko kula la harakanaka ko Isa ba fa in tu'adhibuhum ala ni mu nyanga ta ufle da ka di chugo makula fa innahum ibaduka edeka jondo ne ka fo itala ni bu nyanga ta ni bu do da an kono ufle unyanga ta wa in taghfir lahum awa ni ra ko kibi ya fauma fa innak ikado e ala أنت العزيز إدي فما بي الحكيم إدي كيري مساي إسا ما انترفاجون فيك دون باو كوجي فهل ناكونغو رب كان سرف ناكونغو وإن تغفر لهم نيا فرما إنك أنت الغفور الرحيم إدي كفر مساي إدي هنا مساي وقرأي كوكا يا فوما وكونكا دي غساي لا إسا ما سندون نونغا كويرا دي لا ما تدخلوا فيك لا بالتصريح ولا بالإشارة أما قرية لك كتا على كيافوما أما بنكو على كيافوما أيو كوكو نيمي فوي إيه على يونو فلاني وفلايكا جوندو نك توكا ندا توكا كولا إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم نيباكي تقوم نيباكي نت نونغالا ماذا او ma me kuma munu na ya no ibi bolo fladai kama nguna ibi bolo nyeshi save ko ala isabaye akobe kunje mina wende
ay min gala o eni wa ay min va mo eni anda me mina o eni oni kita dabla ni Isa enyo ni ita imboro mi to nyefai Isa ko ni min voyi Isa ko kadan ya to mo bambulo alhamdulillah an Isa kadi amba ina ala fa ana kan yon zoro aljina kono pour lamtan ni Isa chede alayhi salam la nufarriqu bina wa yoro indila nufarriqu na yoro di anda me Isa ka chidena mayret siga keslamay ni madar Isa ka chidena kaslamay dafa kasura ni ko Isa te kira do kafiri ara est-ce que Qur'an ko kirado o mana Isa ye min von yo eni o ni mingu ito la sa kibe ko erela ya anda bala kini Isa te nyongala ba ngawnu be ko erela ya kurwa ni fon ba kana be panga chuni fona anga sabali bani jere flebi ni ala ko to kon be du ko gaslamay inde do de ni ala ko to be du ko ka wallahi ni illa driara ere mi chrétien ni tlobena ni la driara ere ka ni ni ke dron ni ka kodoni ka famu ka mulahadatu ke ka remarku ke ka kuinda je ka hal ni kalambati la ka laje nasro ko min haklam min ala reka bunya bitana ni dina ko bita ibai ika fitra adama dia fitra salima bini kanda kana islam ya bana ala ka haklim mandanu ma o ni folika min ba mbolo ye qur'an aya nunu de ndante 35 ko andola de ay andola de qur'an aya nunu de afuli de ni ibinna ambe aya nunu bara manzi mboni ngula no kera ambe ke Isa no fe hanze be rere la parce que itika ke Isa no fe ki to chrétien ya law itika ke Musa no fe bi ki to yahudiya ya law jamais Isa ka ko to sisa o be Qur'an de ko Musa ka ko to o be Qur'an de ko bon in tant que ni Isa ko nin kanu bila Musa kanu bila fi kana faranga islamai de la du ya tawni ci den shi ka cidin laba da Muhammadu ali daga kiri baby ala kira ka kiri da be du holo ko kabi yo to idro ti sira sura ka si alama qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni la ba ala fa'atu nafi wana bayina ala fa'ala kanu kanda mama tesla mala ya rabbi ala kani kanda ala kani bla islam yasraka amunun basraka bayina ala fa'ala kan sabati ala kan jidi liman yala ala kan jidi ala israena ko nyamina de imana kuma chugo bay do tani kuma tomo ka tige ka tugu ka foro nyira o yi ngwe ne ko na do kuma insharu mancha ayaw de korofora ni tara kipta isigi ka qur'an ayat tige ala bi tige inna lumay ayaw de korofole fle o ni tara tige ko yoro ni do jari wal ma ku yoro do keka ko do kay qur'an ayat tige o mayde ala kan shikandanga ala ka boda kai ala ka laban mandi ama anga jamana ala ka baski ala ka here do akono ala ka jamana dine korota aslamaya de kodu ala ka aslamaya korota ka kafiriya nagashi ana bulo farabe ala ka baski do jamana kono ala ka here do jamana kono ala ka ma here ma bula jamana kuna ala ka antuluma gyanga kobela ambe here mini jena ni lahara ya rabbi ala ka noya ayin ambe sran toro mi jena ni lahara ya rabbi ala kan kisha mamunu yanko ala ka weli jabilla ala ka hina ula ala ka yafa uma ala ku kabru noro ala ka anu yeda nyonga aljina kono ala ka ayru mew ko fe ka sadakati buye ka mew ko fe ka dugo kuye nanu bi nyoye do mina ala ko ke here ala ka boda kan ala ka andlo magien ala ka ni jien fara chugonye allahumma salli ala sayyidina muhammad وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك
ولا تخيب فيك رجاءنا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.